ko do ko démission groupe do de be wulu fe u be fara ɲɔgɔn ka wajilu de kɛ ka wajilu organiser bon ko u taara olu fɛ denmisɛnnin min bɛ olu ka misiri la a b'o groupe la ko a ko b'a fɛ wajulukɛla minnu n'u bɛ wajilu groupe min na tuuru bɛ olu de la ko b'a fɛ ka balontantere min bɛ k'a ɲini su fɛ wajulukɛla ninnu bɛna wajulu kɛ ko ale ko nin ko sugu ko ale nin ko sugu ma ale kun minna kosɛbɛ ko denmisɛnnin ko foyi t'a la ko o bɛ cogo di bon min ye wajulu in fɔlɔ hadamadenw ka kɛ ka to ka kɛ groupe ye salu fawjani ɲini kana o la an ka kɛ groupe ye ko an bɛ to ka wajulu ewa fɛn kɛ ewa ka groupe organiser ka fara ɲɔgɔn kan ka wajulu organiser ka kɛ tuuru ye a ko ewa wajulu ma hatagiya ka dilo jama ko la tɛ nin dawa ma hatagiya fo an tɛ se ka dawa in kɛ fo an ka kɛ jamakulu dɔ de ye jamaiya dɔ de ye ka kɛ jamakulu ye ka dawa in ni wajulu in fana kɛ tuuru ye dawa in ma hatagiya o la mɔgɔ min ye dɔɔnikɛbaga ye faamu b'i la e yɛrɛ bɛ se ka dawa kɛ cogo min misiriw la jamaw yɔrɔw la duguw la i b'i ka dawa kɛ mais dawa ma hatagiya fo wagati bɛɛ an ka tɔn dɔ de kiriye k'a kɛ dawa ye o de y'a to ahli sunna wal jamaa ka karamɔgɔ ɲumanw ko al-islamu jama'at la jama'at manhajun wahidun la manahij tariqu la tariqat silamiya fule de jama kelen de do silamiya inte jama caman ye manhaju kelen de do manhaju caman tɛ sira kelen de do sira caman tɛ nin ton caman ni nin kafo caman be silamiya farali de nati ani ka fɛnw dɔ do silamiya kɔnɔ hakilinaw dɔ do silamiya kɔnɔ mun man ka kɛ parce que jama parti jamaya be aw be ɲɛma dɔ de bɔ aw la aw fana be saratu dɔ de b'aw bolo taabolo dɔ de b'aw bolo taacogo dɔ de b'aw bolo ka amiri kɛ aw yɛrɛ la min fana ani mɔgɔ wɛrɛw ka taacogo nin fana wajulu cogow tɛ kelen ye silamɛw bɔra ɲɔgɔn na u bɛ ma bɔ ɲɔgɔn na u kɛra parti u bɛ ma kɛ parti donc nin wajulu tɔn caman wajulu in bɛ se ka kɛ dawa bɛ se ka kɛ ni nin tɔnw ni nin jama in tɛ bon kɛlɛ a filanan bon hali ni mɔgɔ minnu y'a kɛ a ka kɛ misiriw de kɔnɔ wajulu misiriw kɔnɔ deresu misiriw de kɔnɔ barika bɔ o de la o de bɛ salafu taabolo kan ka tɛmɛ balontantere wajulu ninnu kan wajulu ninnu ka kɛ an ka misiriw kɔnɔ nafa bɔ o de la o de nafa ka bɔ o de barika ka bɔ ka tɛmɛ balontantere wajuluw kan ni misiri b'a bolo n'a ka misiri bɛɛ ni mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ wajulu kɛlɛ min bɛ na a kana misiri kɔnɔ ka mɔgɔw waju o ka wusa balontantere barika bɛ misiri wajulu la hɛrɛ min bɛ misiri wajulu la o ɲɔgɔnna ta tɛrɛ wajuliw la parce que misiri wajulu ni misiri dɛrɛsuw de bɛ salafu ka taabolo kan bon ani fana wajulu kɛlɛ min fana bɛna wajulu kɛ a k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ min ka manhaju n'a ka aqida ka ɲi a bɛ taa karamɔgɔ minnu ta ko a bɛna wajulu kɛ a ka kɛ karamɔgɔ ye aqida ɲumantigi dɔ manhaju a ka manhaju ka ɲi a ka taasira ka ɲi karamɔgɔ bɛɛ tɛ dɛ ni karamɔgɔ min bɛ na a ka tawhidi fɔ mɔgɔw ye ka aqida fɔ mɔgɔw ye a ka sɔrɔ a ka taasira bɛ kuranɛ ni sunna kala faamu salafu salih n'a bɛ karamɔgɔ minnu ɲu k'u kana mɔgɔw waju wa hali ni misiri jama min bɛna ni misiri taata de aw bɛ taa balontantere min na mais a ka kɛ karamɔgɔ kɔni ye minnu ka aqidaw ka ɲi u ka taasiraw ka ɲi n'o tɛ mɔgɔw fili ka mɔgɔ bila bidiyaw ni fɛnw na donc an bɛ min fɔ o ye nin de nin ka faamu nin ko in na an tɛ se k'a fɔ ko ka taa wajulu kɛ balontantere la ko a haramuyalen don dɛ ayi n'a y'a sɔrɔ ni misiri kɔrɔlen de don jama min bɛna misiri kɔrɔlen don an ye balontantere ɲini mɔgɔ bɛna wajulu kɛ ni wajulukɛla in fana ye mɔgɔ ye a ka aqida ka ɲi a ka manhaju ka ɲi a bɛna kuma kuranɛ ni sunna de kan la faamu salafu salih dawa de don baasi t'a ka dawa de don mais
min ye nin jama jama caman in kɔni nin tɔn caman in ni wajilu gurupu caman ye a tuuru hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsiw ma e yɛrɛ n'i ka akida ka ɲi faamu b'i la e yɛrɛ bɛ se ka dawa min kɛ ni yɛrɛ bɛ se ka derisu minnu kɛ i k'o kɛ o de ka ɲi ka tɛmɛ nin tɔn caman kan nin tɔn caman bɛ silamɛw fara de wa a wajilu tɔn caman in ni a wajilu gurupu caman in bɛɛ n filɛ tawhidi bɛ fɔ min na akida ɲuman bɛ fɔ min na sunna ɲuman bɛ fɔ min na a ka dɔgɔ tɔn min bɛ nin jamana in kɔnɔ dan b'a la mun faamura wajilu tɔn min bɛ nin jamana in kɔnɔ wajilu gurupu min bɛ nin jamana in kɔnɔ dan t'a la mɛ jamana in ma se ka tawhidi faamu i ma sunna faamu fulankafoya ma bɔ jamana in san o san dɔ bɛ fara jamana in ka fulankafoya kan n'a ka musirikiya san o san dɔ bɛ fara a ka bidiya de kan tiɲɛ la alhamdulilayi sunna weleli fana b'a kɛ ka nɔ bɔ dɛ sunna weleli alhamdulilayi sisan situ minnu kiriyara sunna weleli minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la yɔrɔ wɛrɛw la n'u bɛ situ kan ni minnu bɛ jamana kɔnɔ o b'a kɛ ka nɔ bɔ sinu wajilu gurupu caman bɛ u b'u ka wajuli la jamana in kɔnɔ nɔ ma bɔ dɛ a caman yɛrɛ b'a kɛ ka mɔgɔ fili ka taa yɛrɛ dɛ parce que n'u taara yɔrɔ dɔ la dɔrɔn u b'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ danbe ka taa sunna de ma mais an ka bɛn dɔrɔn diɲɛ bɛ lahala min na an kɔni ta ye dɛ an ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka bɛn an bɛɛ ye kelen ye dɛ silamɛ bɛɛ ye kelen ye dɛ walomali tɛ anw ta la walomalikɛlaw sisan aw ye olu jate minɛ mɔgɔ juguw ye minnu b'a fɔ kuranɛ ni sunna la fahamu salafu salih olu ye walomalikɛlaw ye aw ni bɛɛ bɛ bɛn aw ka dawa ka ɲɛ ka tɛmɛ ciden ka dawa ka dɛrɛ wolomali yɛrɛ la cidan ka dawa la de wolomali yɛrɛ a la fo ani a yɛrɛ ewa kabila mɔgɔw u y'a ko kabila contre la u m'a to ko ni nana k'u b'a faga yɛrɛ de ala ko a ka bɔ a ka taa madina aw kɛra sa aw ka jogo ka ɲɛ ka tɛmɛ ciden yɛrɛ kan hikima bɛ aw la ka tɛmɛ ciden yɛrɛ kan aw kɛra sa aw bɛ hinɛ mantonw na aw ka nɔgɔ ka tɛmɛ ciden yɛrɛ n'a ka sɛbɛw kan sisan ko anw tɛ wele bɛɛ ye kelen ye anw bolo ni bɛɛ ye kelen ye aw bolo aw bɛ kuranɛ tafsiri cogo di kuranɛ ma bɛɛ kɛ kelen ye a ko fariqu fil janna wa fariqu fi shayr kuranɛ ko jamakulu dɔ bɛ arjanna kɔnɔ jamakulu dɔ bɛ tasuma kɔnɔ kuranɛ ye mu'mini fɔ dɛ kuranɛ ye munafiki fɔ kuranɛ ye tawhiditigi fɔ kuranɛ ye mushriki fɔ kuranɛ ye alabatola fɔ kuranɛ ye fasiki fɔ a ko yala mɔgɔ min ye alabatola ani fasiki afa man kana mu'mina kaman kana fasika kuranɛ m'o fɔ a ko est-ce que mu'mini fasiki ye kelen kuranɛ ye nin bɛ woloma de k'a bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na o de y'a to ala ko kuranɛ yɛrɛ ma al-furqan tabaraka alladhi nazala al-furqan ala ye kuranɛ wele de ko min ye tiɲɛ ni nkalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na mais ne aw ko ko aw bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ wolomali tɛ aw ta la aw tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a tɛ parti bɔ parti la a tɛ jama bɔ jama la o ye dawa ya o dawa sugu yɛrɛ de jamana in sagi kɔ fili bɛ jamana in kɔnɔ tɔɔrɔ bɛ jamana in kɔnɔ nin dawa sugu de don donc a ka dawa groupe kana kɛ nin dawa sugu ye dɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw de b'aw bolo ni a b'u wele kana kinw kɔnɔ n'u bɛ tawhidi ni sunna fɔ mɔgɔw ye a la fahamu salaf salih baasi t'o la mais a ka kɛ misiri kɔnɔ de ka ɲi balontanterɛnw ye n'a bɛ se ka kɛ misiri kɔnɔ ani kɔrɔsili ka k'a la a ka kɛ wagatiw parce que jamana ninnu ye jamanaw ye fasiki jamanaw don n'a kɛra ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn ka balontanterɛn na fo ka taa su minimi su ineri fasigu fana no o ewa profiteni o wajuli fana ye minnu b'a fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dɛsɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ o wajulu na kɛ sababu fana na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka ye u bɛ taa yɔrɔ min na ta ye a k'a yɛrɛ kɔlɔsɔ ma a kana kɛ olu dɛmɛbaga ye dɛ a k'a kɛ heure faransɛ kɔnɔna na 30 minutes heure kelen ni mɔgɔw bɛ se ka cari bɛɛ b'a ka taa yɔrɔ sɔrɔ ka sɔrɔ su ma kɔ wagati cogo min wala ani fana cɛ ni musow ɲagambili cogoya dɔ la a k'a yɛrɛ kɔlɔsɔ ma dɛ
o wajuli sugu la ka yere korosama kene ka wali cewnu wali muso nyagambe hari hijabu ni suturate o wajuli sugu ka yere korosama bon ni wajuli shera ka korosi ko munu nye ko ewa ko haramu yenye ni wajuli shera ka korosi guluma dawa kala nyuma mbawulo kata tawhid sunna malafa musalafu salih bashi tala me kasuran ben ne shi hammin ke jami'a chama ne ton chama sunna karamugo baw yenne shi hammin ke o katto islamu ya jama kulu kelende ahli sunna wal jamaa ala fahmu salafu salih islamiya kake o tonye be kake o ton kono ton chama ne to chama ko dabila